كده أي من هذا أنقى سماره أي لا تجلسين ولا كما لا بهي ما من ما بمنقى إن أقوم يقول كل ما مرادنا أمين ومجد لا شيء لا بس يا لسنا كذا يارو نرجع فقط نجوا لوين ذكر الله كابل كذا ما تقول كل نجاد ونجاد ما تقول ما نفي لا شيء كمارا كمارا بنا ما تقول أيام من هذا أجد من بلاء النسو لورنا بقر جانورا لا شيء كمارا دعورا بقول تروح لا دعورا بقول هي هو ترى ولا برا كل بلا كي تروح لا شيء لا وما ترسي دعورا بقول هم سجلوا برا هم سجل كتير بمشي بكم برو بمبا أي لا سلك ما أسمعه لا جلسوا لا جلسوا مريادي بمنع سما غيرتهم من بمنع سما سرا برو جلالا سما جلا بريكانيا بني ما هو كنا من بلي كنا بلي كنا كتليلا لا جلنا بمر جب فرلا كنا كتة فرلا لا يلا فكرة برو جرا كمره برالجرني سونغوير ودونو مكنا دا فوالانجي ني سانكولانجي يرا فوموندي لا يلا منو برو مرتنيا با ببدن جونيا كلينجي لا يلا جمالا بما هو يعني كجنجو انكو جويبا كل ما يتمادي نجيزا كتا انغايا كروسالي اماسا اماتونوملو ولا فيشي موتك نغانغو ولا دانغري برلا لا يليزو نينا نسواسي كمان ادا كنيا كله لا شله muda dangare barela bemanga bananga bugula nina nezo samahi donina ba dajile para folani manu folani takale de dozo bari fo boso ko gori wori wote jay baraga ko bari mege jele manu ko mate mo ko fano jele mo dum jele pora bangaro na tungoro ma kurongoro da fina turu da fina dum sa de ngeyiza Marashin hai nesu Uzado falla ibrado yo Tumula fama marala Cheran tulu lalimula we sulu ni marala Narigora le jaga lawi tomoloma Kaya sadi sumara Brahma ule tele bana bra Arifa Brahma ule mirela La sina hai nesu Ko gunguru ke fabere do yo ko sumale maru barala amamare jo folo barala samla musabra po obri do yo wa dulu dulu le samro jamro samla ma de meri ko bara fa abe manga nungu mameri lara sani wanda safro ne sani wanda sa dele dunya safa ala jutrola ta trola yeshine la banda kula jantu bari ko Ima janjung amemma, janjung de pula moe, wala de pula moe, namulo. La jenale, fili tru, la lemula we fili boko brala, da ko ya bola ne. La jenale, wa wa shama mere dono, sabana tru brala. Jamuri jasi ke la jibrone. La jenale, kare jamale tru, la tru mani nya thamara dono, par ko ne brala, chamo ko le du brala, mina mashire ko brala, suru finga mo bra fe jibrone. Kuma misa turuna. Wala ya furundo ba mi ba kuriya yoro ba mi. Rada siri ba denge brala, sama ngula fo jomo ko kuriga jumela le furila, ay ma tungo.
Baranga ya wayo la lene la zoga ya makuru baba mi tuene ga ya je gaba mi la shida je ba mi ta se na la ni la la fambro babra donyo la jene ga la babu ne tro la kan na la babu ne tro la kan nguru la la klem rama la kle ram ja ule kle bana kle mamru la la kamara babra la Shongalo bengali barala, natija bengali barala, kulgoroga ya fanyo barala, dandilaga ya kawatule barala, sumaga ya saturne sumemba barala. Mwana ima babra do ya timbole na bidino yo. Jime. La jere. Musango ko tele bana musango. Tukuroba sama jarana ayno yo. Sere turoba bi digiri woroba mi anyamina digilara. Bala wali turu la maru batula la kola buku turu la le we sa jolara. Fala turu la le jondanara. Ay ma do ngam do ila kay yakul ma marakanye kamara jene su ko me ko do ngam no andri ba mimba la baji ko to fure ba mi ko ba tro la la wala ga la ay ma do ngam ba ya tro ba be be nga je fulan sigi ne kala tana ma fan la na ko ma tere bana siman sanja la sima ora sobra la fa foroba du sulale nay ma jamu du sulale foroba jila tro la le we jila kalula la ka we la tro we le we ya e bo so sa jo we ya ka do sala mo song le do sala la jinele ha ji jo ni tro bariga ala ma sarbo mo ne ko na tike te kleni kana to ba sigile kana ko le tre kabra la nyimi sila krem hobdi do do go ga ya tram amara la kande ko la shirmur mur kan tire ban akram ho yusulala cha ya sai babra hobdi do yo tarbo jalo la para sangre do la arjuma ko be mi hojuma sa ko be mi ba to na so ko be mi so mo ko be hobdi do yo la jale a ko be ga di do so be o fere bala la cho mo do bi abri do yo Perché se ma che me ne ma che dentro ma che fumo la mano. Dugo tera le na se ben no ma fi. Kamara ni wala ni kara ko ko ne bi ne ga. Ma di ne na fru la nya du nya wa. Ma di ne na wari ko hoberela. Ma di ne na ma bri ko hoberela. Ma ne di ne lu tra na ja jo te fo lu tra ni. Ne guru. Ne kamara. Sarante. Ni nanzo goraba wala wi to tungo ni manzo goraba wala fibranzo sigidauna ni manzo sigidauna figanzo samanina obondi la uluma be manga le bila be mi ma bi dunya kida e ga bana bana na ma ke kanedi alimatri uta seboro uta to go na dunya ni manete wala su ndanga su la facile non so quota la facile non so quota te la jere mamma uliga la jere uliga la je bara ya la mande man men lo molla ma be lo mande de damrila bala ya tulu la bala jema abra la jere ande bina mo sogoro gire mangre ni mande sogoro gire no mande ponna ni mana kasini baja wala sini Sarone no baro odiala la. Dere ya toma na salia. Kora kene su. Aji no mun lo la pablo masala. Ore na tro le we ma ni bra. Se va le mo sola la. Ingre me mala la. Ore ya kene o bana.
Kamarana Demadunga. لمن يزور ولمن يسوى سيدنا لمن يسوى سمينا جبران تجري عند تومو فما تبي ممرو فما تبي ممرو دورة بورو تورا لا جنا كمالا شو ما نبرو ثلاثة تأكلني لكن إنجليز دموع كيسو مري تبون إنجليز دموع كيسو مري لو أقول إنجليز لا جنا لا بلا برو تبي تجيب تيارا بلا برو علي مامي تيارا لا جنا كمالا كيني ولا نقول بوتيك يجينا تبي بوتيك ما يجينا تبي لكن يجينا تبي بمنا جنا بودي ما هو بوتيك لله Mbese bana shukura bargada fajala dinge madi bisi ne adi bi fere te bange sura ka ya fadi ki babra jina tunya ye ga ya mar ai samari ye la sile ne di ba la me bra le la gele Luzumani mi blene, mulane kanto zumani mo shirana mutatraune, shinali bro jarana, jibe, tukadi aba, anya kwa tisura baba kwa kuna tu. Kore ranga betwa, ya buruga kaya bala sila usmare. Ala hanye yo beli kaya mina ne beba du. Ala famati, ala jana mafura. Tajele. Kongo beli kuno kete nila, uli sema farala kuno kete farala, kamu tole tamu ne oromu tole tamu, semua saya kuna ya oromu sukure te bange, ale kono makono nala, kiri la turu le makmo maru nala, kaya turu majo jamu le turu majo, kala ceda jamu le kiri majo, kamara cina ni mana janjungan ni ke polite, kamu tak punya le para bana ali jaro denge. Ay ma tuno ne ngame un ka te bala chito e awo tere bala lan tanti gele baro la le tanti gele aso malara ye du tere bala da ye ne wa du ngano kamara ni baro gele lo baro ma Pero que la roba no más. Oh, ya me maro la maro no. Mo pe yo ya jina tige shine, mo pe yo ya. Mo pe yo ya tu ba de, mo pe yo ya. Jina tige yo ga, adole do ya. Ai me ro la jine borai. Kamera jine jine ni wala. Chuo ke no ga ni mun na be lo. Mama ko ko am ko. Aku manja. Kalamoero. Ita suene ko akaka joba ka ulika ijasa. Keme flamel da sijasa suina ka kodi mama da kulankele. Kadu songoni sigena ka eyro ede kera sabu ene ka ngoni kanu kadu apare ko ka blaka tantu soko eyro ede kan donela. Yero suina beda kura flafie. Ede ko de joba la mayimu yiki sabali dono bina abela kali. Yemi fo akila kero yero. Nei fo ki barigada keme flan la sinya jasa mun kama. Kasi yero dina makobi. La sidi ya folo fo joba la buloga ka kisegana duzoko. Kisegana sumoko ko dugo nyati ma la sia kenye. Ai fefela me kenye doni kono la sia de wole. Ako joba la ibe duzoko suni kle be fefla di ma sebede fla. Kele tuika plefu to ko kono klitani duru. To ko ga klitani duru ye mi kala kalima se ga flash la yoro. Akena ala yana galonte kala sidi ba ko ya da mala betkela. Ai mi sema nyodo la siga tinebo galonta la ni fefa hija saula kada soko ne ko
kese Somebody can know no adole donye Kila tiki can know no adole donye Kamara chete sinani mula Akomanya Sarandiri Nasiko jamaka sabali doso di naba Kumbena gede ka sabali Kamara makapana Ngolo go dozo di naba be Ne la si de afo ko kramo te Ni jina ko te o te sigake Ne mor ka ka madrasa ka ko ke Mo shi mane kala donna la turu no ala ya dia jina ya dia ala toko kuno ala ya dia kino ya dia ne be bara kuno de hali bolu ke marché ne ka so me ka dese ka prevu ira ke de ka o de ato mo go tigala jina kula suno bolu ti be jina ti de la tru dala be de jina ti fo ti se ka fare ni jina o te ya me morga duna kal wala ka nyana ala te jigu mo jina o de be ti ka baraki o ya ala ka ya mari yoro ni ba be ne ka jama somba jama son 600 ta kana tala Niba bengi son ero la. Yoro niba bengi son sefa mbi son sefa sa. Niba bengi son ero sisa. Jine bengi son dalula sa. Ito fana bengi ni animatero la. Jina kode kien. One bila ba ne le kina tiye. Leke de kaya. Jine. Nasiko ne kamugoro bere. Kone jere sebe. Baro kuka fiye. Alan la site dozo. Ne jina tigi. Alan la siye jina tigi de. Ko no ye fefo bo kene kaya. Ko tobo be Bamako yan. Ko Fulumani. Ni jina juru be alela. Jine musonnani jine kekeli kamara ni mami akene ni manga dese ka fula ke yele manga to wara kene ka ale manga dese a bayro e me fayo ko ngabo yo ke oni ale oke sinu wa fo ko Fulumani ko sini ko mo ba fo ko ale Fulumani ba mi ojo dala ko jine duru me babolo ay jina juru mu fo mo jina juru jasa kamar sangare jasa ka se woni jasa yo wata ya ka juru fo jina sangare ne me ne kun jono la me mo ka sababu ke bono to me kene ka me se ka be bo kene ka si aka ni me kene ka fa bo wata me la bayro kika wuli ki jaw sila me ya bata kika wuli ki jaw ko ye jina u jasa ka me ka di ko jina sabade ndia ka bi klaka keliba mi jo dala makla
sababu bɛ a y'a fɔ a ɲɛna sababu bɛ n bolo ne ye mɔgɔɲa dɔnnikɛla de ye ne tɛ donso ye ne tɛ yɛrɛ yira dɔnnikɛla ye ne bɛ mɔgɔ mago dilan de mais n tɛ mɔgɔ si mago dilan ni ma n t'a dilan ne t'a dilan don bi mun t'a tiɲɛna fana n b'o dilan muso kɔnɔma bɛ kɛnɛ kan yan nɔ a kɔnɔ gɛngɛnnen don mɔgɔ bɛ kɛnɛ kan yan nɔ a sen b'a dimi jeli b'a la a sigilen bi yan walayi dɔ ye boli ta muso dɔ ye boli ta a sigilen bi yan boli in man ɲi n'a y'a yira kɛnɛ kan n b'a sababu d'a ma bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan walayi dɔ la fila ko faransi a bɛ kɛnɛ kan yan dɔ bɛ yan nɔ a somɔgɔ bɛ yan nɔ a somɔgɔ fana bɛ yan nɔ fa b'a la walayi kɔnɔmɔgɔw b'a kalama a bɛ kɛnɛ kan yan a bɛ kɛnɛ kan yan fa b'a la a bɛ kɛnɛ kan yan a somɔgɔw bɛ yan fana taa kana ci yan yan ne dɔnmɔgɔw ka yɔrɔ de n ka foli bɛ major ye seru tɔgɔ la ne tɛ nkalon tigɛ yan parce que i bɛ nkalon tigɛ i bɛ tunu yɔrɔ min na de n bɛ yan yɔrɔ sababu sɛbɛnnen bi yan yɔrɔ i falen don gundo la dɛ mais ne ma deli ka gundo d'i ma fɔlɔ wa n ma deli k'a fɔ kɛnɛ kan ko n bɛ gundo di gɔlɔbɔla ma ni yɔrɔ sɛgɛnna ni jama sɛgɛnna ni bɛ se ka mun kɛ jama ye n b'o demande yɔrɔ fɛ n bɛ n sigi n b'o kɛ yanni kɛnɛ ka wa n ka foli bɛ kɔɲɔmuso ni kɔɲɔcɛ ye fana n b'olu fana ka sɔrɔ kɔɲɔmuso a den fɔlɔ ye muso de ye walayi a den fɔlɔ ye muso de ye. Allo. O yɔrɔ de kuran tigɛ wa an bɛ ɲɔgɔn na dɛ. Ayiwa Bayɔrɔ Yasi ko k'a f'i ye ko ni ale k'i sigi k'i ka sira d'a ma k'a k'i sigi kuma baara min b'a bolo a k'a tɔ fɛ. Voilà i ka banna k'i ka baara tɔ kɛ. Kamara k'i ka baara tɔ kɛ. Ɔnkɛ Yasi ne bɛ se nin na nkalon dɔw sɛbɛn n'i y'a kɛ dɔrɔn maaw b'a ye kabi Ala k'i da i ma nkalon tigɛ. Ko Musa kelen pe ka na t-shirt fila ka na a sigilen n'o ye. Ko Musa kelen ka na Musa kelen ni pewu ko t-shirt b'a kan na ko Musa kelen ka na t-shirt b'a kan na Musa a kelen ni. Ko ni Musa tɔgɔ min bɛ t-shirt b'a la. Ni Musa tɔgɔ min bɛ yen ni t-shirt b'a kan na k'a ka na ne yɛrɛ bɛ sɔn ka tɔgɔ yɛlɛma ka kɛ Musa ye o. Musa awɔ Musa filɛ nin ye. Awɔ ne tɔgɔ Musa. E nana ne sɔrɔ yan. Ko sɛbɛnni min na d'i ma k'i ka diɲɛlatigɛ sababu dir'i ma. Parce que i ko ko dɔ bɛ jama na ko jɔnni b'a sen na dɔ nana ko ale taara dama na ko dama binna a kan nka ale ma to damatigɛ kɔnɔ k'a san 5 de ye ɲinan ye san 7 ko ka sɛbɛnni kelen dɔ ma a dalen filɛ baw a y'a lajɛ dɛ voilà ko sɛbɛnni de bolo. O sitan tɔgɔ dɔ bɛ musow la sitan tɔgɔ k'a ka furu sara sitan ko a ka maloya bɔ a yɛrɛ la k'a ka na a ka furu ko Ala y'a latigɛ sitan k'a ka furu tiɲɛnen don k'a ka taama ka na a kana maloya a ka furu ko Ala y'a ɲɛ ko sitan ka na o sitan nana sitan furu. E ka diɲɛlatigɛ sababu ɲuman di ne ye Lasi ko yala sɛbɛnni ninnu bɛ kɛ cogo di. Mikoro jɔ a taara jeliba mikoro jɔ a da la. Ko jeliba kɔlɔntana i kelen bɛ k'a ka na tunu ne minɛ a ka sababu la yɔrɔ wari t'an minɛ i k'i tɛ wari fɛ i k'o ɲini. Jeliba kɔlɔntana kelen bɛ jama la. Voilà Bayɔrɔ ko 1000 wɛrɛ filɛ wari dafara 20,000. Jeliba jeune ko k'i tɛ wari fɛ k'i k'o bila bara kɔnɔ ko fiyɛri kelen bi yan kɔlɔntana kelen jeliba k'a ka na sisan kɛnɛ kan. A nana wa. a bɛ nalen. Ko muso kɔrɔba kelen bɛ kɛnɛ kan muso kɔrɔba kelen k'a ka na sɛbɛnni kelen minɛ.
o jeli ka fɛri fila o ka sɛbɛnni kelen d'a ma a minɛ i b'a tu k'a bila i kan k'a kala garankew fɛ yen ka jɔ i kan sɛbɛnni bɛ maa o maa bolo. ayi lasi ka diinɛ ko fila ko t'a la dɛ. lasi dɔw bala ba kelen ka dansogo jeliw ba kelen o ye kɔrɔlen ye. o sɛgɛn ni iro a yɔrɔ k'o minɛ k'o fara i kan sɛgɛn ni iro dɔw bala ka ba kelen filɛ o ye kɔrɔlen ye ka dansogo. alimatɛriw ka ba kelen jeliw ka ba kelen.